بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تفسير من بامولو في رياض التفسير وفي رياض التفسير الشيخ برام ياشي بولو نودو aka domanu ba ka fana tafsiri ka cha chama ba an rabbul tabali kaya dami barakani minye o de firi adi tafsiri ayo ta wasila kama kase Sheikh Ibrahim Yashima kase ala ka joyma bema kada ka on dale no ala joyma ngola an dale do ala maka bo maye maka samaye barka e cheye duka de e cheye on dale makola o Sheikh Ibrahim Yashi ale de ko wa inna kututi lil anami sa'adatun wa lam yashka yawman man ra'ani wa qatiya o Sheikh Ibrahim Yashi ale de ko wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al qulbi bila buhtani iz annani khalifatu tijani mahabatan min ahmad al adinani Sheikh Ibrahim Yashi Kaulaki nimbetu fly korodi akoy ka do ale Sheikh Ibrahim Yashi no Allah ta'ala yo ka dalilu aka jonye ka se Allah ta'ala ma ni mami ale Sheikh Ibrahim Yashi ni ngale Sheikh Ibrahim Yashi kanu ko tikelama bita aljina kono ka sore me fesse parce que ni Sheikh Ibrahim Yashi kanu ibina do Sheikh Ibrahim Yashi join ni Sheikh Ibrahim Yashi do ibini se da se nanona min zirala alanye ay alakra kanu ka sa dana alakra sona fɛn fana sono la alakra bana fɛn fana abana ola ni talo tasira fe bi se alama on dalema ma nyuma ngola ala ko ni alakra ko kofe kada ka qur'ana ya jira anna ka fo dandan fe do ma nyuma ngo se alama adoy wulu e do so corona ku kala ma nyuma ngo ya se alama ame sali ame shun ame jagabo atamaga zira yere do nga ma nyumango ya se aljina kono nyebere ndigi ya musokoroni aba aljina kono ma nyumango sababu nyama musokoroni aba aljina kono ma nyumango sababu Suleimana ka hudu aba aljina kono ma nyumango sababu Uzairu ka fali aba aljina kono ma nyumango sababu okma o fa nyanama tamei ma nyumango e munu za aljina kono masalu mashun sango on munu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ne on dugula ma nyumono munande ala soro wala anye tafsiri ne kerengere ni ne kama unna nan soro sura mina suratu anfali baka wala damine ni nafulo ganima koye ninga soro kata do badri kala la ka doni fori ola badri kala ni mami go badri kala iko Abu Jahili fado Abu Jahil o fado badri kala ni mami go badri kala iko al-islama komba folo ala kare abulo fla korata ala domi ako ala ni islama o sela bi ibi batu fokata si jewlima ala ngani sekala islama o labbi o yika drapeau bele san jewli cheti batu duguro ko batoni ni ko badri kala o do ala kare ala wele ala min go udu ni astajib lakum ni ga taka fla korata abeka ala wele ni fatiha yi sebo ko ka taka fla korata le ko fi ba ko mangoro la jema yi donc nyukula u yɛrɛ la ko fatiha menga kata ka nyuku ka fatiha la c'est pas la peine ko lu taga ja ala ye kira shima ala wele nabi man shima ala wele fuku taga fla de ja an yɛrɛ ba kata o an ma mozona da ye ngo kira ni le mo ba kata ni parce que lu mo ko be berebere de la irwaya nana na ya soyhula wala kira ko nama ala wele ko anga taga ja nanglela ala wele na ko anga mu anye dala alakara na irwaya la
kɔlɔ tala ko k'ale bi maloya ka jɔn tɛgɛ jɛlen ye ni ka tila k'a tɛgɛ sɛki a langolo k'a sɔrɔ a ma fɛn bila a kɔnɔ nka cɛ n'i bɛ ala wele tɛgɛ fila jan ala ye awɔ donc ayi ko fatiha k'olu taara Makan ko fatiha ti ta yen ko fatiha ti taa Kaaba la nka e ma se Makan yɛrɛ fatiha min bɛ ta Makan a bɛ ta diɲɛ yɔrɔ jumɛn na Makan subhanallah bon dɔw hakili b'a la ko ni salamu bilala Makan ye ko an k'an sigi ko ka alimami ka fatiha kɔnɔ jɔn bɛ sigi ko alimami ka fatiha kɔnɔ alimami b'a yɛrɛ ye anw yɛrɛ b'an yɛrɛ ye ne ɲɛ alikaaba ɲɛ ne bɛ jɔn kɔnɔ o la tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ bi seli alimami bɛ ne kɔfɛ de parce que ne t'a la Makan fo ka taa ne na ne ma seli alikaaba la ko maa dɔ la ne ni alikaaba cɛ o ma deli ka kɛ nka m'a fɔ n'i taara k'i ka taa o ɲini dɛ yen ma nɔgɔ dɛ a ɲinini kan min fɔ yɔrɔ min na de ye yen jakumanin kan min fɔ yɔrɔ min na de ye yen a yɔrɔnin ma nɔgɔ dɛ kana taa k'i bɛ taa o ɲini dɛ ne kɔni ne de bon an ko salamu bila o ne k'a kɛ direct kɛ ka taa n bari alikaaba la o waati ne bɛ jɔ ka alimami bɔ fatiha kɔnɔ wa ne tɛ sigi k'o kɔnɔ o n'o tɛ ne yɛrɛ tun bɛ fatiha daminɛ fajiri kɔfɛ fajiri salamu bilalen ne tun bɛ n jɔ fatiha la multazimu na hajarul aswad ni alikaaba da cɛw fɔ yen ma ko multazimu sekuma yen ti sɔrɔ la hawla wala quwwata illa billah ne tun bɛ n jɔ fatiha la fajiri jigilen fo ka taa tile bɔ n delila k'o kɛ yan fɔlɔ n'i y'o kɛ i b'i kɔfilɛ i bɛ maa ye o tuma o ka nin nɛgɛ ko fatiha ti ta Makan ko fatiha ti ta alikaaba la tiɲɛ tɛ dɛ alakira ye fatiha ta kira ɲuman ye fatiha ta n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna badiri don alakira de filɛ fatiha la a bɛ ka ala wele a mɛ ɲa Seydina Abubakar k'ale nana fɛn b'a kamankun na ya Rasulallah a to ten i bɛ ka min fɔ ala y'a mɛn ya Rasulallah a to ten i bɛ ka min fɔ ala y'a mɛn o don kɔnba jala u la janyo jala u la yarabi ala ka silamɛya kɔnba ja an na yarabi silamɛya janyo yarabi ala k'a jana o tuma u nana an sɔrɔ kuranna aya min kan o de ye wa ma aramaita izi aramaita walakinna Allahu rama u nana an sɔrɔ o de kan ala bɛ ka kuma in min ye fasi fila batinu b'a la zahiru b'a la an tun bɛ ka kuma zahiru de kan an bɛ maga batinu na an ko an zahiru ye jumɛn ye badiri kɛlɛ don Allahu Ta'ala ye mɛlɛkɛ ba kelen jigi ka na fara alakira n'a ka sahabaw ka kɛlɛ kɛ mɛlɛkɛ ninnu min na waati min na u y'u entraînement ka formation k'u kun hadamaden faa cogo la n'o tɛ olu tɛ maa faa cogo la o tɛ kɛlɛ si dɔn mɛlɛkɛ min bɛ maa faa si dɔn ni mɛlɛkɛ ala kana ɲɛ da la mɛlɛkɛ mɛ yen dɛ hali maa faa si dɔn a nisɔnkɛ ko a tɛ yɛlɛ si dɔn hinɛ t'a la makari t'a la dibi ala k'a da a ma deli ka yɛlɛ ni siɲɛ kelen dɛ ni mɛlɛkɛ siɲɛ kelen pe ala kɛra ka sanu yɛlɛ don sallallahu alaihi wa sallam ala kɛra Jibrila de taala ka taa u jɔ ni mɛlɛkɛ la k'a fo ka dɛsɛ a ma sɔn k'u laminɛ Jibrila ka sɔrɔ ka pɛrɛ a kunna ko yala k'a t'a dɔn ko patron nalen bɛ wa a sigilen bɛ min la hɔrɔnma la yala a t'a dɔn ko nalen bɛ wa sankolo bɛ min la hɔrɔnma na dugukolo bɛ min la hɔrɔnma na yala a t'a dɔn ko nalen o yɔrɔ yɛrɛ bɛ a fana ja tigɛ la a y'a dɔn o yɔrɔ ye k'a ye fɛn jɛni a ka sɔrɔ k'a kɔfilɛ Jibrila ka han ko ala kira de nalen don zamzamiyun hasimiyun madaniyun makiyun zu quwwati zu hurmati zu izi zu fadlil muta'il muti'in kadamu sidiki rahmatul bushra sallallahu alaihi wasallam mami kuma min zan ni nin fɔra ya o don ni mɛlɛmɛlɛka ko o de kɛra yɛlɛlen ko a ko sani diɲɛ wuli cɛ a ti yɛlɛ tuguni bon mɛlɛkɛ ninnu nana a fɔra k'u kana mɔgɔw gosi u kankala la u ka mɔgɔw gosi u burunkalilenw na parce que mɔgɔ fanga y'i bolo de ye n'u ye bolo bugɔ ko maaya ban o tuma i lafule bi to silamɛw b'u kɛ u sago ye nba min b'i bolo o bɛ tilala ka bin kɔtara min b'i bolo o bɛ tilala ka bin ɔ silamɛw bɛ taa kafiru jigiw salen ye u t'a dɔn u sara cogo min na ala sɔrɔla k'a f'u ye aw m'u faga koyi ne ala de y'u faga aw m'u keri koyi tuma min na n'a bɛna keruli kɛ ne yɛrɛ ala de y'u keru an ko dɔnnibaaw ye nin kumakan in ta sa ni k'a di donsow ma i ka marifa ko n'a ye sɔridasi cɛw i ka marifa ko n'a ye i yɛrɛ k'i ko n'a ye ayi hali i ɲɛtugu kɛ fɛn keru a mankan fɛ a t'a ja u fɔ o de ma ko subiyɛn
ye subiye ko ngo mewo subiye e mo ko me fola aha ni adalu de Qur'an ko subiye ni ba na shiba bi wolofla ade wolofla o ya code de secret shi bi wolofla ade wolofla itaka fla ko ala ki ka marfa ko ala balon dana ise fla ko ala ni e balon ta ni e balon da ni bina ta penalty la balon ta ka lama wa ma aramaita iza aramaita walakin Allah rama ikada hali yatu dunya kira bita be joko afamuna namu ok mangata badri kala sungolo kono amajada sungolo kleta an wolo vlando o de kala badri do yen sona bina se ado majada na do zila silama do baw do halna dana ala silama o gonya ado o do baw do halna dana abu jahili mi na ko ka be ala kira ko dabla abu jahili to de ko abal hikma ko dona befa abu jahili de mi wele ola mami ni ala kira na sallallahu alaihi wasallam amma so ala kira la da matada akofa ka ala kira ko datubu qur'ana jigle akoko qur'ana inda chehedra abu jahili de ba ay qur'ana ngalo diga ala kira ko ku baka to min fala ko te ku baka wele ko abal hikma ko nda ko dona faida ko bal ko ne ko do mali be fay ko do mali be fa o de abu jahili ko do mali be fa na mo alifa kala ka ba o de ma angata nam wa an nam wa ma aramaita iza aramaita la arama wa iz ko o badri kala ala ya dabo wala saka mu'minu la jarabi mino o doyna dara ngal la jarabi min ko juguma dada ala ma dabo kama ala ya dabo bala al hasana la jarabi nyuma awena fa amfla shu mina shu ye la jarabi de ngal la jarabi nyuma de do nata ko dumri blali man ko nga anga nyoti bo ala ka jigine kono amina jimi mi ala na factory sara ala baka Allah jarabi kan lanje ka fulade famo ki ka dumri bla ka seti ko ki ka dumri bla dara kamalani o ki ka dumri bla dara madama ni balu yala la jarabi mindo aw fama ko bala an hasana la jarabi nyumando dara inna allahi ka do ala Allah taala men masadira don masado nam omin law kafa ala wallahi qala taala kafiru kad dabali o fiya baye nu ye dalal nyini ka efe ko kafiya ko dalal nana nu ye fasan ni nyini dum akode hera kabo madara wa in ta'udu ko ka fuya ko nu kala ka sekiyo wallahi ala ko kala na kamera ko bisa ko madara ako alam masati kare kabu mafoy kelena wala kasrat halu chala e ka do ala ma al mu'minina ala faral mu'minu jon gadara amanu ko ka foya amamul limanana ayatu ko alala aka to ka chidena aw kana ko do ka bo madara asra aw baka man ka mati ala sorani mi blo ala krala atiullah wa atiur rasula nabi ala ta dratila ka ala kratoy o ti soro sangache nera bi branche ala krala dratila ka soro me yele ma nyuma do fe ibo bami ala kra yewa iya yeba yewa be ala kra bami dogo kanga blo ala la dratila ko ko qur'ana ta ko ka fe bebla ala kira ya fota ko shita chieye okora ko na imam indila ma ko bobo kuno saka amekuma na imam bobo okora ko amekuma ke ala re mimbe o lison kaka di mo ko ma dondola kala ne ngo ka ko karamo ya fa awnya dongo ni njuko inata kusela wati zela asorla ko ala re min na le ko lakale ala re ka kuma do lakale la mais ko fangena lakale ko ala kara ko to panga ala mina direct la
نقرأ آية وكو كالو كاستك يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول على أنا ككرا ولا أبي فرام منه أما سلي نزل على منك بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على مأسوف بالكرم والجود اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أيوة تلبنا لغبات مسود مسني ما بقرأ أم بلجل فوني إسلامية فولني كسي فولني وصف فولني هنا فولني نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم تلاك عن يوم يسوع بلجل فوكادا من عند درتر زدرال لكنا عند درتر دي برنامج لكنا عند تكنيسيونا أم بفو دانتي فولمنا أم بلغبا وفنا فو برما بفو يريتشي يريك كوني مانا bi an wula ka se an ka shehu an an ka karamɔgɔ an an ɲɛjɔyɔrɔ ni an ka kalifaba an an ka ne karamɔgɔ Mali bi an wula ka se a ma fo ɲamakɔrɔkaw fɛ yan inshallah an nana a ka tafsir la dakuruɲɛ fila fila min mana sɔrɔ an fɛ ka a lase silamɛ jama ma ka a lamɛn k'a labaara ala k'o dusukun sanuma ni o limaniya ala k'o da n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a faamu ala k'o hakili ɲuman di an ma an bɛna duwawu minnu kɛ sunkalo kɔnɔ bato minnu bɛna kɛ ala bato fɛn o fɛn bɛna kɛ an bɛ ala in de deli ala min y'a sɔrɔ ifal mustagisina wa yasal mustagisina ye ala ka an bɛɛ lajɛlen tulomagɛn ala k'o k'a ka ala ye bonya kama kira kanu kosɔn bayi ɲɛsi yɛrɛ kanu kosɔn sɔli ala rasul ayiwa an bɛna ɲininkali fɔlɔ min kɛ an karamɔgɔ ani an ka shehu la n'o ye karamɔgɔ Mali ye ayiwa karamɔgɔ Mali tafsiri min yɛrɛ filɛ ni an filɛ a kɛnɛ kan an bɛ fɛ ka i ɲininka dakuruɲɛ fila dɔrɔn pewu de la an nana aw sɔrɔ aya min a bonya ni karama ni wasa ni jigisigi ni sankɔrɔta ni hakilisigi bɛ aya min ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ nana aw sɔrɔ aya min na a ye ne nisɔndiya kosɛbɛ aya in yɛrɛ karama min ni bonya min bɛ aya in na an bɛ fɛ i ka dakuruɲɛ fila fila fɔ o la ani aya in yɛrɛ jiginni nuzulu sababu yɛrɛ i ka o fɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni tafsiri ye hakɛto b'u ka sɔli ala Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah balma Minal TV cɛna muso na denmisɛn na maakɔrɔba kɛrɛnkɛrɛn ma minnu silan fɛ yan Usayu Jibo ni a ka kameramani an b'u fo fɔlɔ yan sugandili la u fɛ Bamakɔ tafsiri ka yɔrɔ ka ca dɛ a karamɔgɔ ka ca dɛ ka tɛmɛ misiri dɔ la ka tɛmɛ misiri wɛrɛ la ka anw magɔ yan an b'a dɔn fɛn min bɛ k'o ye kanu ye an b'u fo la fɔlɔ k'u waleɲuman dɔn ka jira la k'a fɔ u bɔla u ka so u nana u ka so n'o bɔra yen ye an ɲininka a nana an sɔrɔ sura min na ani a nana an sɔrɔ aya min na n'o de ye suratul anfali ye kuma min n'a bɛ ka badiri kɛlɛ kofɔ silamɛw kɛlen kɛ kɔnba kɛ ni janjo jala an na o badiri kɛlɛ o kofɔtɔ ala taala kumana ala kira fɛ o la sababu nuzulu o de ala taala ye ala kira n'a ka sahabaw nisɔndiya ni kumakan ni kɛwale k'a jira k'a fɔ ale ala bɛ ka kɛlɛ k'u fɛ a n'a ka mɛlɛkɛw ka d'a kan k'u ye kɛruli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'u ka nbamuru ye u ye kɛruli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'u kɛ kalaw ye k'u k'a dɔn k'a fɔ u ma kɛru koyi ale yɛrɛ ala de y'a kɛru o ye sababu nuzuli ye ɔ aya in bonya sa a n'a karama o de ye ka alisilama yɛrɛ hakili sigi wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasibuhu silama n'i bɛ don ko o ko la i k'a dɔn ko ala b'i fɛ o ko in na i k'i wakali don ala la n'i dun y'i wakali don ala la fɛn o fɛn na ko ala b'i wasa o ko in na silamɛw y'u sɛmɛ ala la badiri kɛlɛ don ala taala jɔla u kɔkɔrɔ ka tila k'a f'u ye wa ma aramayta ize aramayta walakinna Allaha rama kuranɛ kɔnɔ aya ba don a bɛ ɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ
ango qur'ana subiyan do wama aramaita iza aramaita walakin Allah harama ni qur'ana subiyan o de mate may fo fanyini ni deselala isse mo ala ka de alama ni qur'ana ayayi ala ba fo kay taybile ala de bay wama aramaita iza aramaita walakin Allah harama ibe ka fami nyini etaka nyina ala de ka nyini sisa woni qur'ana ayayi bonya ana karama ango hali munu ni bi mana belabo ou bien dozo de ou bien sordasi de e hagi to ni qur'ana ayayna mashita dumen nga ou bien annashi ka kibolo ni ko ka kala do se ka kala na nashi bi bolo dozo ka ka ki ka marfako ni gi tega kwala eti foi boki boje ni sordasi do marfa bi di sordasi ma ka regarder marfa ti dama ma fa kama ne ma fa to e ba soro gbela de na oni gbela na sa o kuma marfa bu bolo ku ga jugu fa ka bo annala ina fo koron fela be tugo mina sisa yemen no ko am la télévision min zambe ne flaw ka télé de Pinali TV flaka de bi foye ka chaya nga ala ni jibon num barka ubi yala an karamo no fa munu mi tafsir ka bamanangana ko kelen unda kitab la ala parce que ne raba télévision ila je bon ni ala je sisa koron fela fa gbele babay do ko flakele do ko dogono kele kasro nazara ka janvando mi ya mogo komana ko no ba ko flakele ko ni ma yela ki ba so be ka flakan fo tiendo e ma ko kelen ba mo koron fe koron fela langue nationale o e flakane koron fe ma jita la moy ka nyana tigay ka kulisi tay ni ti flakan o tay iba so e boso ne dogono iba so do bay o e shaware iba so do bay o e shaware katabla halib bobola andi nyange kame ngana ma faga kuma mi kuma nyange ni flakane o fro bakai o yoro de mo komana gba ngana ya fo mali fama wo ngo ko kelen bayi o ko jatemine unya ba dola ko dozo fini ba kana unya ba dola ko fla fini ba kana o na le meka ta keleke o mena na o ta fla kame ate bamana gama ate boso kama ate dogono kame anglais o kalma ka fla bloqué do o ba anglais ka fola domine le ma ko dozo e o taleme be fla dugu doka ko dozo e ka dozo ka koran fe ati bobo kame ko te mena ka chogo ma do me asire na asire ni ine ka dozo inome ka dozo ka koran fe ata boso kame ya boy kai kereza kora kokmo dozo ka koran fe ay sabali doni ka dozo ka koran fe ato me ata dongono kame shawma ge shawma yapo ati foi me ola dozo te dozo anglais kan fola ango fama o ka nyeni janva ben ngo se ko mais ma kana ni marfa bi bolo ya hakito qur'an aya min ode wa ma aramaita iz aramaita walakin Allah harama qur'an subiya nguma faka nde tijibo ma faida la ninga soraka temeni wala dai abi soro ambe ode kama o kamali chede unde na kwani namu bismillah namu alfanu nyina na koy fada ya lenyina namu suratul anfal tuzuru namu ayam muka qur'ana ba aw munum bulu ayam muka suratul anfal namu agwa kana jambanke wala takunu aw kana ka ina fomo munungo anya me wo ka soro ko makisa kilime namu munum
be ala kira waju ko atote sa anyame ala ko tay sima ala kira ma fu me akla qur'an aya ku jora mina sana ngasali o de mata ka mu'mine fi ka tu ala la ka tu akra la ikani kodo ka bo mafiyaw ka so ala kira ba ka min fo diplomo la ango kuma mata ala sora ni mi glo ala kira la mata ala kira fana sora ni mi glo ala ka joymo na ha me ala kira ta dirati la ha karamo ta awna karamo ta ma mi ta ala sora sheko ta ma mana ko ka fuya ko shetana ka sheko e mununda sanzora ni juruta halla njola misri kono ande ala sora na ma glo dola misri kono fale angale ka connexion daile sisa amina sali almami kaki branché ala la koy mais almami comment ne ko bi ipa almami kuna ninga ti branché ala wala ke ka sali bi chen e be ala sora ni ka almami tewa ke wala mini ko almami ko ba mi ngania siri ala mina farida sali nga sel tugule menga almami tala e be ala sora no tewa o de wajibi o de ka farda dafay ni moy kay ka sali bi chen namok mangata akika do dango na sotoroma Allah ta'ala yoro o klogero nye dagoro bala onu mungodo la yakiluna nutakli sura akod dawabi qur'ana ka tafsir la daba korote ya ka fo munu mitama senani kan tuma do ala ye fɛn o fɛn da ka bila dugukolo kɔ kan a b'a mago don olu bɛɛ la dakurunya kelen ko dabaw a bɛɛ ale ala taala kɛ danfɛnw de ye a mago donlen don a bɛɛ lajɛlen mago bɛ mun na ale ala taala o wajibi a yɛrɛ kan o tuma yan i b'a dɔn a kan tɛ misi ma o silamɛya ko kuma na maa bɛ misi ko kuma fɔ o la wa ni daba ko kuma fɔlɔ ye e b'a dɔn k'o t'i ka turanin ko ye yan a kan tɛ sagajigiba in ma o aye tugu ala kira la ni daba ko kuma fɔlɔ ye ayi e b'a dɔn o t'e ka wɛrɛ fasaka ko ye o ye minnu ko an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn o ye jɔn ko ye anw hadamadenw ni anw jinɛw de ko don kuma in faamu na naamu bisimila n y'a dɔn n y'a f'i ɲɛna ko jinɛw bɛ na anw ka tafsirikɛyɔrɔ la yan jinɛw bɛ na yan dɛrɛ don dɔ don k'o yɛrɛ tɛ wa dɔ y'an kɛ images lajɛ ka n wele ko an ye kuranɛjigi kɛ k'an bɛ fɛn fɔ ale ye n ko mun na k'ale ye misiri kɔnɔna falen ye n ko bi ye sunkalo tile joli a y'o fɛ ɲɛna n ko kuranɛjigi bɛ se ka kɛ cogo di ko tiɲɛ don ko ale ye jama ye cogo min na k'ale hakili la ko kuranɛjigi don n ko kuranɛjigi tɛ n y'an ka tafsirikɛ jama de ye n k'i ka pewu ni kuranɛ bɛna jigin an b'o f'i ye kuma in faamuna wa a bɛɛ tɛ hadamaden ye dɛ jinɛw bɛ yan dɛ n'an m'an ka taa ko n'a kɛra walaw alima Allah na ala y'a dɔn k'a yira ni ala taala ye hɛrɛ dɔn ninnu na wala u kana ala lamɛn ko nka sanu k'i ala taala lamɛn dun u b'u kɔ don wa hum muriduna k'a sɔrɔ u kɛlen bɛ k'u bana mini dɛrɛ ya kuma ye ka kɔfɛ mɔgɔw fɛ dɛrɛ u ka mankanmisɛnnin dabila an ka taa aw mɔgɔ minnu lemɛnɛ na a ye kanu gɛlɛya kɛ ka taa Alahu Taala ma istajibu a ye jaabili kɛ Alahu Taala ye dɛrɛ a k'a ka ciden jaabi tuma min na n'u ye aw wele ni fɛn na lima ni fɛn ye yuhi komi n'u bɛ aw ɲɛnamaya ni o ye a k'a dɔn k'a fɔ Ala bainal mar'i Alahu Taala bi sinsan don kabini hadamaden cɛ wa kalbi a n'a dusukun cɛ i k'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen bɛna segin ilahi ka taa Alahu Taala ma cɛw k'i ka sira futinɛ ɲɛ n'i ye futinɛ wuli o ko ni futinɛ nana wuli k'a ti mɔgɔw sɔrɔ maa minnu yɛrɛkun tɔɲɔ dɛrɛ aw la khaasatan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛrɛ a to ka nin kɔrɔ fiyɛ bamanankan na fɔlɔ naamu sɛbɛn ma ye ko futinɛ man ɲi dɛ maa kana futinɛ wuli futinɛ man ɲi kana to futinɛ i kɛ ka futinɛ sababu ye ka don du kɔnɔ du bɛna ci e kelen sababu kana to i kɛ ka futinɛ sababu ye ni ka don dugu kɔnɔ dugu bɛna ci
i kelen sababu kana to kɛ ka futuna ye ka don jamana kɔnɔ futuna dɔ la anw ka jamana kɔnɔ sisan san joli a ma se ka bɔ futuna man ɲi dɛ wallahi a sela maa ma a futuna sela maa ma o da t'a la o sen t'a la o joli don n'o da t'a la o sen t'a la a ka foro dalen filɛ a ma se ka sɛnɛ yala naamu o joli don o da t'a la o sen t'a la a ka dabaw t'a la falaki o mɔgɔ joli don o joli don o da t'a la o sen t'a la o ka dugu yɛrɛ n'a mumɛ bɛɛ wulila futinɛ wallahi futinɛ man ɲi naamu bamanan cɛkɔrɔba ko a ko a misaliya ko a bɛ i n'a fɔ basa kɛlɛ futinɛ misaliya ko a bɛ i n'a fɔ basa kɛlɛ naamu basaw y'u ka kɛlɛ daminɛ se taara ka donikɔrɔnin ma k'a ka taa kuma basaw fɛ donikɔrɔ ko k'u bɔ ale da la k'ale ta mun bɛ basa kɛlɛ la u taara kuma bankɔrɔnjigi fɛ k'a ka taa kuma basaw fɛ k'u bɛ kɛlɛ la basa bankɔrɔnjigi ko k'u bɔ ale da la dɛ k'ale ta mun bɛ basa kɛlɛ la ni ka taa se sagajigiba ma k'a ka taa kuma basaw fɛ basa ko sagajigiba ko k'u bɔ ale da la dɛ k'ale ta mun bɛ basa kɛlɛ la u taara se sokɛ ma k'a ka kuma basaw fɛ k'u bɛ kɛlɛ la sokɛ ko k'u bɔ ale da la k'ale ta mun bɛ basa kɛlɛ la ni ka taa se turaba ma k'a ka taa kuma basaw fɛ k'u bɛ kɛlɛ la turaba ko k'u bɔ ale da la k'ale ta mun bɛ basa kɛlɛ la sɛgɛma ye futinɛ min basaw filɛ k'u o kɛlɛ kɛ o la ni ka girin ka taa ben masakɛ ba o ka kɔɔri munu minɛ ni ka taa u ku meleke o kɔɔri mugu la ni ka ɲɔgɔn gɛn ka taa tuuru cɛ gabuguda la kɔɔri mugu mun meleke bɛ basa cɛkɔrɔnin kukala la tasuma y'o ta min kɛ tasuma ye basa minɛ u ye kɛlɛ dabila basa cɛkɔrɔba y'a yɛrɛ ɲini masakɛ ba bɛ bugu min kɔnɔ ale bolila ka taa yɛlɛ o ti fɛ tasuma donna bugu la ka masakɛ ba to yen tasuma bɛ bugu la san'o ka ɲɛ sɔrɔ tasuma ye digi kɛ masakɛ ba la masakɛ ba tora o la dɛrɛ masakɛ ba sala wa kunnaw ye nani daminɛ koyi buranga fɔlɔ nana u k'a ye donikɔrɔba minɛ a k'a kɛ dunanga bisimila u tora o la délégation nana ka bɔ dugu wɛrɛ la a ko a ye taa bankɔrɔba minɛ dɛrɛ a k'o kantigɛ délégation wɛrɛ nana u k'a ye sagajigiba minɛ dɛrɛ u y'u to la ko ci ma se buranakaw ma koyi k'u ka sokɛ minɛ u ka kɛrɛkɛ da o kɔ la u ka taa joona u ka taa ci fɔ yen u ye sokɛ minɛ k'a giri sokɛ ko woma den ja ne kan ka futinɛ da sa koyi u y'u to la ko tile saba saraka ka bɔ k'a ye taa turaba minɛ ka na dɛrɛ turaba dɔ la ni k'o kantigɛ dɛrɛ mun y'a s'u ma futinɛ o tuma futinɛ de bɛ o cogo la silamɛya bi siran futinɛ ɲɛ kojugu kuranɛ aya wɛrɛ la ko i ka maa faga k'o ka di ale Ala Taala ka tɛmɛ futinɛ wulili kan maa kelen fagali o ka di Ala ye ka tɛmɛ futinɛ wulili kan parce que ni futinɛ wulila maa si t'a dan yɔrɔ dɔn naamu o tuma an ka taa wa alamu a k'a dɔn k'a fɔ Ala Alahu Taala ka ɲaga kɛ gɛlɛ dɛrɛ wa zikuru a k'Ala kosuma ka waati kosuma tuma min n'a don min n'o y'a sɔrɔ aw ka dɔgɔ n'o ye badirikɛla don ye aw lafulen don dugukolo kɔ kan aw siralen don fana mɔgɔw kana na aw puruti fa aw wa masa y'aw sɛmɛndiya ni k'aw sabati bi nasiri ni Ala Taala ka dɛmɛ ye ni k'aw gɛrɛsɛgɛ tɔyibaati kabini fɛnsɛnɛmaw na la'allakum tashkuruna a dɔ la aw ni Ala Taala barika da amanu aw mɔgɔ min lemɛnɛna aw kana Ala janfa wa rasula a n'a ka ciden n'o kɛra o kɔrɔ ye k'aw ye janfa kɛ amanatikum aw ka layidu la dɛrɛ k'a sɔrɔ aw t'a dɔn wa antum ta'lamuna k'a sɔrɔ aw b'aw dɔn dɛrɛ wa alamu a k'a dɔn k'a fɔ aw ka nafolo n kɛ cɛ i denw ko lajarabi na don dɛrɛ
Allah ta'ala yi son nafolo la kwa illa jarabi ibina ala sorani nafolo yewa wala itna ala sorana ko la jarabi do dara ala yi son nafolo la ibina hina desabato la wa ibina hina yatima de nawa ubia ibina tar glosola de bari ni esela do mo de patron na lenye abi sunguru babata a charge ke kamale babata a charge fokata ale bo yeseke glo mo bemmi ni nale bina bo fakatiri de ta dale ma shi tin ga yemi ngala o setu ko baba magoya shego ma kan vewuti sakadi jina kenyo ma kaso ifa bisel almami min go fa basina tamana kan vewuti sakadi sunguru ba ma kaso iba bisel almami min go fa basina tamana ke mobile kura sakadi jina kenyo ma kaso almami mi yesel wili klokoro ki to awele ki to da mi ba furusiri o ba tamana sena Allahu akbar ko na fulen yefutna da lajrabi do dara mais shewmay erabi dawlaw jol no o be munu mana misri kono ya kasura me bara soro karamo abdu wa fa koy ngala kala na me bara soro ale de be sufu folo la nga bara nana soro kalo kele kalo fla almami taga soro telefoni nada ni ya wele kondari koko kacha nani almami progotola ka be almami salamu alaykum abi ya fama ko chala wallahi bara dani do sarali soroli dama shogma ala jaraba misri bla jojol kuno no basina tamana abina misri la jagarta ni dama sorole ale misri bla jagarta dama sorole ngo kuma ne jagar kale ka jagarta dama sorole ni ala investi de ma dogodo Allah akbar ena fa ala ko ta ciye la jarabili do shogma hi bana ba to jol do ba misri kona no kana no bi misri kona bla la jarabili do da ako togo kelen no de munu flambolo ko de fana la jarabiye doka boye o ka jaiye o ma soro de ala milliard di doma ningu jede na ya di emima kwa ila jarabi shuguma jol do ka soro o medden soro an belmo belendo ka soro medden soro an shiyu beleno ay den soro o den no to kala sababu ya an belmo farala ku yale de buko ndé de komendu ye ou tefe majugu do ndé komende shuba ou do Allahu akbar la jarabil do dara jol do no na bakela wolu de no fe ko bay shuba yi ko ta fa kale de ye anyena awolo ba mais ni bak ye shuba ya ndina edu ki to bo monana akmi ni bak ye shuba yi fami me ka fo kale de komendi bay ye ko bay shuba yi akmi fa yera de du ka fa ndo bo monana mais la jarabili do da muso jol do o fla alista denu futo kala karabulo adatkele asna muso dala adatkele akasna muso dala o de kala denu futo kala de kala masababu ya kaka bato che parce que datkele islam yo dala katena kle sabaka ala kra ko ikashu ikasali ikahiji ikasarakati abela jele kala haba an mansura denu futo kala meida ala kala jarabil do namu okma ala tara ko futna do dara na ala adima ya hagli tulada ciba ko jol do ba misri kono nga def la bari kono jol do musoroba jol do o ba misri kono nga de bi shaku be bari kono hal ala matan sungolo ina mo ko chesir le na fasal fa wati mina shegoma ni bola be ta soro danga deni do sigle me don vela ala ne ko ve fana me soga shufu wala kono hali ala mata jelu ka Quran bi do shuna ni sungolo jola jelu kan goni bi do shuna ni kalo jola bi datugu abi black uti makala fuka ta kalo sa bala folo ka bala bi do shuna fuka ta kalo sa utaka telengu balala jume folo ngana baga jume bi do shuna ni kalo jola mais sunguru ba kamalen ba e ka kulisi jala e ve me se ka do shuna mo ko boto fla misir la ka ta ausi gila so non ve la o ma la tawla
Allahu akbar o ba birile ma misiri kono o fa birile ma misiri kono ko ala ka lajarabi do dara namu denye femba ala ka damada ala kana de kumando mbashila nam min mago be chela ala ka cheda nima mi yara mago ba musula yara bala ka dani madra namu angata wa anna allahi kad ala igaro ko yeminye ha akika do saraba awya allah taala bulu saram marana ka bodara aw mogo mulle menana na usrala alanye allah taala ba dalu ka awya ninga aw ka jurumu yafa ninga kafar ka awma ana zu fadlil azim allah taala smajabel batkedra ako ka foye ya rasulullah ko ni mo ye dabal tigay kamadu mono gafirna namu wala saki jamba wala maki faka wala maki bo ako aw masa dabal tigay waya mukuruna kafir nune dabal tigay waya mukurula ala tala ka dabal tigay ko gafiya ko ala kayrul makirin ala tala dabal tigay bola sahara madra aywa telepinal laga ba halsa ane karamogo maledo nyama koro male ni bela jele bado zavia male inshallah nyini ngali flana mimbe am fe ka tango ala ode ni che sabaye walma anga ke ma sabaye che ko muso ko angu bala kana ke flo warsha ko aywa ni ma sabaye ma folo ale sundo maw nyana katla kata sun intige ani ma min bana fe fe ka sun yere sun wala kon nana ani ma min fana yesu ya korea o ni ma sabala jonde ka ko ka fege jonde ko ka gele ala yoro inshallah التكبير ثم تكبير لا إله إلا الله محمد رسول الله جيبوكو كو مغو سبا أكلا تشيه كوبي أكلا مسويه ما من بالا مغو نيانا أشولنو ngana dola sokono aka dumiri blale be idara abo dashi ninga boso bo frigo la ningo midara ninga soraka kana sigi barodala ka daji misanin du damene ko bishu yara gwanle akoy ma folay ma flana akoy duma nyede mamingo kwanga mbwana la nanga shungo kuma ye shungalo afangalo abangalo aleta shungo lada dumini ndaya de bana anga to ale kaga dumini ka ma sabana o dumanye de domi kada ya shundo manda ya tesu o ba manjie domi ngada ye ale silama ye abashun aba alabatu domi yere menda ye aka samafu wala ko mo saba ka kiti e dumanye dakuran kele ni zaba be jana me den vinkir namu afamuna wa mami mishu mo ko nyana sokono nga shulende aw fo mako munafiki Allah ta'ala ko innal munafiqina fi darkil asfal minan nar obita shori fo janama jukoro janama na may famuna wa namu min bana shuma kamar ngoro fale mbugo tigi fale ma mugo kale ma forko la abele bele jama jaflan daki nga bane kashu bana tala bana mando ke tala na sala yoro yoro wulu shu salenye ayta shu go wulu shu do jogola may mamuna wa min dai sa do min ganiye mbake do min ganiye mabla ala kra ko o ko e munafiki yae o blali rakab say mana kaliye
balaku kile kelen o kile kelen bila kile kelen bɛɛ bɛ ka jate nɔfɛ kuranɛ nasijɛ la ni kalo 2 de ye shaharani mutatabi'aini a kalo a kile kelen o kile kelen ni bina sara i b'a sara de ni kalo 2 ye ni kile kelen bila mina kile kelen sara t'a la dɛ y'a i bina kalabanjiw mankan ma sisan k'olu tɛna kalo bɛɛ sun parce que k'olu bɛ sunkalo furu siri e bɛ sunkalo furu siri e tɛna a bɛɛ sun o furu siri mɔri bɛ bɔ min ka sunkalo furu siri i bɛ sunkuru tigɛ la i y'o furu siri wa i bɛ ŋanamu ni jaso la i y'o furu siri wa mais a nana se su ma e k'o kɛ sɛgɛ kalo bɛɛ su k'e m'o furu siri nkalon don dɛ bamanji kumakan don kamalen n'i balikola don min na npogotigi n'i balikola don min na o sunkalo furu sirilen y'i fɛ ala kira de ko ten kuma in faamuna wa o kuma jibo ni i ka kuma jaabi ye k'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn aw ka télé ɲɛmayaso directeur général a directeur programme ni k'a bɛɛ fo i ka caméraman k'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn k'aw fɔ a ye k'a kana dan nin ma dɛ aw nalen jala an ɲɛ ala k'an bɛn sababa ma ala kira kanu kama bi dɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasul aywa o tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ Male an bɛ fɛ ka sira ɲini nka an tɛ fɛ ka sira ɲini fiyewu f'i ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn kɛ an ka jamana ye bari jamana in bɛ lahalaya min na a mako bɛ duwawu yɛrɛ yɛrɛ de la wa jamana in bɛ duwawu ni barika ni an ka maabasiw ninnu de bolo n'o tɛ Mali ka ko in kɛn bɛ dɔnni dɔnko ma ye an t'a dɔn an bɛ taa an ko yɔrɔ min ka taa an ja yɔrɔ min a karamɔgɔ ninnu a y'an sama duwawu la Mali bɛ se ka kɔlɔsuma cogo min bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min ɲɔgɔn faga ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn lagosi a bɛ se ka ban cogo min sinankunya min tun bɛ an fɛ bɛn ni kelenya min tun b'an fɛ o bɛ se ka segin cogo min na an bɛ duwawu di ma i ka duwawu kɛ an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ka sira ɲini inshallah. O la an badenw ko bɛ kuma kuncɛ ni dugawu ɲini o ye an ma wajibi anw seli o seliya an bɛ asafurulaha kɔlɔsiɲɛ kelen min ɲini mɔgɔw fɛ an b'a ɲini de ko ka jamana basigi an bɛna s'a ma sɔɔni ala b'a fɔ ko ni ala kira n'a ka mɔgɔw n'u bɛ asafurulaha fɔ ko masiba ti o de kama a y'a o kuran a y'a ta seli o seli an b'a fɔ ko asafurulaha siɲɛ 100 o la n'o ye dugawu ɲini an fɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ye k'a ɲini ala fɛ hakilisigi ni basigi ni ɲɛmajɔ yɛrɛ ka sabati jamana kɔnɔ ما فالله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. aywa telepinal lajaba bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo dante foli min na bi min tun ye aw garisɛgɛ telepinal la o de ye karamɔgɔ Male ye inshallah an bɛ aw fo dante foli min na an b'a fɔ a k'an bɛn waati duma an b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ugulka wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين